ganso. Yauro. Ganso. Dinga ni Musa dinga awule kiwale balale do Musa ni balalo jade wota kalole di ni mangana me kagi bom lu dulo ni ga Ganso.
masa lo jigi ni so so ma lo jigi ni so ma le jigi ni so dia ba le di sen sen de ni ama kale no menga imaju mama ngasumale ina la ko mata kuma tu so lo ma jima sumale mala ko ko mama ni ne ba ni mala imam bota ya badolero siri wagi gamba konale majuru fayoma ibara sege do soluko ibara nyani soma ida makosa asiti dogbela wega mo bi kredi yakulema akale siri ama kunwa kale da male mama do ko folo idazo beta horani yewle akanye mo ko tamana yewle wala tamo ko do dina tigilasi wala kane mo ko tamanda horona wala mo ko wala molo tabo wala kama mina imalo kama yemolo simi wala kama mina malo kama yemolo kama jani nungamba tuma mina baba ngoni kama jani nungamba ile binu ngamba ngoni malo kama binu mambo so vrema la medi kuluka yuko babolo ila tigila si mawabali ta mogaleve ati ko hanila mata yibala mogodo kay mala mogo meti ko hanala tigi ko hanala yakulela sana ni manga fodia e kama sona munu neve na yafana ledi anya mafala dia lolo kaya kaya jamula la mogo jamana ko teke bali kele mogo yo kalo folango ite ina ko nga yo bala iya ko ga ya kule memina ka di dia e musa bajalo le ka fala bana asa jalo le gingi wale ka bolo alu jalo le gingi wale ka bolo suda kola mo ko sini longote ibara ka mo ko doli itumi to baba ko dugule kono ala kana ko ngane na maledi ibodo mo ko do bodo ite mo bi bori nyawonya kigana tamala dugu kono iko ka horonya da mani ma ala ka jigi na fay bodo danso idanso imado kumalero ikada kunya kerembe fo akala ka filale de jinatigi ilasiye anga barole ka bama kolono akika ba konole makulu ka yoba iye burisi kono wali de mamino mbiso lutreno aka lutra babali yakule makulu ka yoba ndan so sa iligo belina ka wolole na mo tege mo gole di kwansana ko tege mo gole la beni sababu eka yako isende jeti la silmani musa ko tege la sisi to yeli bana iba musa musa mane aba musa ngide aba musa ko wali el telefon ko salamu mo ko be ga moy apeka musa de woni la odo ye fami ga akale ala nyala wari tene ne dalle dayi batare ko yale musa fasoy ni ka bo fe tumana ni wala ka ka so ne fa no fe ku gira jati suri jati ga tangaye na wo pa jati suri jati mai jati dai jati mai ko jati bi ni ko sera abe wuri ki ka so ko jati suri ko jati dai jati mai na ya ba wa mu andi ba ba million kendi ba ko jati dai mai ni ko sa tai jati su ko basira Raudin magade ko basira yar ko kaluma dai la Raudin magade akaluma dai la mari ko na kai ba dai la gine ki to ka mu bo da France ki to ka mu da Ameriki na fi ko tu o tu Raudin magade yabu ika her da ne adai ne lai
mo yemori meno fola na sirire ma fina ka mo foi terra nella mo in terra prima mo in India ne no lutran dururi ne ma bon ko kara fokati dia che se fa wa mo ngai sa ci sono le kinati la se mara na wole brugina ulu na vloti mi na vloga cha tari me aloni ke cha uitari ana trap mi da esroi ka sake angana kawule senegali pakil a Punjabi kawule Côte otra jinatiki kenale di mana min fo jinatiki brala di dro be ka wa boni be do ka sola ni jinatiki kirere ki eke watando pasendo kirere ki be go jina ila be se mo mo nyala kirere ka pete la sife me jina la sife molla se man nga dele ni man de ma bono ko nyati fe go ro an kwa sibi ana adam ne sibile ma sibi kai na kala fila te bola e ja bola ko sala kabaya somono munu na manjan kola so manjan sula ele jiro kamara woyi o dole la sidi o sinju fo la jina donc o la sina na ra mande ya abara na le fulo mande ngi kar fa la sida non de nyala nyata kulore nya finu me anyama keke me balola wa nya firi 2000 konola lo ha 2008 2004 non de souffrir de tradi mais a tek tele dina ni mo mobili du so ni digila bara ne wala to tegna lo ro ko ne del la ite ka pulla ago musambe do ko de bare me ko waji so kana di manya fi anya woro no ya bi mo te mo la usa la mo ri aba su go bado gari amana mi ya o digile ana le digile ma publicité terre client ngini terre commercité lambele anala lambele ma non dane mo jamo mara la le bon ko de manale maninga yale ma maninga kam faiba yobu adale maninga ya kono na dinguli tege min din faya te dama na konyo tege min te karfala na kuba tege min te karfala wa mere do kene min ga tale undi na go ko maninga me kuma na go ko ngana kuma te kuma complicité de parce que ntiki yari ko ta tiki ke dari me kamara ifrani ke ta ide ko do ma yeba mi bolo
kikariye la siri kikari kana banu magande kikariye la siri kikari faramada gudale kikariye la siri kikari soma beti kadira no magande kikari mobili kile dire yakuma wai kikari bila kikari Ay micro dama. Adi kira tigi la sima ay micro dama kan kura ka jabi. Ndoni sukulu ma mebara. Mo jeli wasula ko ay doni avion kono ay doni ay wali jamana ni kono. Musa ko ba ko ma ko musa ko mi bla ko awe asila. Mais sunsun fin kudu saba bete ka baraka ni nu lengle. Mais na fira sundi kundugura tagaro na fira sidi kundagaro ibe si avion kono ne anso yebola dugumino nyame ne sile 4h du matin ne nan dogoni bule ka ga kumbe airport la mais moi to nan sala la sila la siko kibe pasi bisa yini ka ga nono ronda gini do mi jeju bena ne ne de ma kuma da sera la wa foro da mai fora no nye Même mandé tient muso ba be fo mulu wen ko donso de na ba be ya wo kuma be fo ka ban le micro mi na kan woroni na tawi gelo musa ko kale kuma don te bi comme fa to mo no sunu be do fa voilà parce que bateria itri fi be do bo na tara mo ko fi fana tigi be do bo tuguni ni kanu te oteria mandi ne si afolo kanaya ka be ni jusqu'à yago ya fo anteni so dia keneka molo wen ko do so dina babe yane mandi Ya fa kalima. ne re manderi mfambe kamarai tawuli ambonyo wana umaseka mu bonyo wana we do so ye nga fo be do so dina babe ne baba Ule sigiri sumono sokunti ne baba. Aso, Congo. Yani mani. Yelum saya obesa foto kola kanya. Anfa ubora civili. Ka dusa bomoko. Du flana. Ya sambina no woro de amaseka jo afle ne bulwana. Beba do. Ni ni so jara ko sebe ka taf mandi fambe mo be dona na ya ni be yala den ne ka ta du ko no ba fo mo bi wi ni si se de fa we ni dum do to bi pour mo ne nya frate no mo ma meta ka ta la je Aso. Congo. ka dam ne figira fo wasolo ni be yala danga qur'an ko te ni be yala nga foli go yi duma moro na ka timba ya ni kontanation na era kunta fe fasa ka da mun fasa be ka da tellement wo ka dinyi kambe fanye ko ma ni nin kan tekele Tabunga. ima mawli ra ima dutere ra ete donin kala koron do ko do skele mi afakele bakele koron na filbe korokela wallahi bana dogole na yira musala sutarla mba deme wallahi bon santé na dogoni biya fendugo bukune he ngomo ko de fendugo gla nga folbe jimena ga ci dembe solo mana kedem bolo be ko be tobiri kanon de ni be sunay manga yoro lable nga foli bi ne doye ni fembe la koy ne be mo nya yele sufi ne ba nya yele yan dugu kanje ni Bla bla. mais ne ma se ka nya yele jino ma sababu dinama mais ne be yele mun de mo ka to ya de Congo. ye buguri ma to ya ni ka da kungo mbala ne ba fi o kele biya bi se ka shiriya e buguri da e ba fa ba ma bosa nyina ira nana abi kenan kaya
Somebody body. Mara. O buno to be di musama. Encore que na anterimu bana a toma munu biano no yelendo 72. Ya to fla fana be no. Fla be chika korome kilinga koroni kile o din laba yin musoyi. Kariya fla. Olu be ta musa fe olu fana ka sijan teke 72. Musa to ko fana bi no musa to ko fla. A kile simwe a fale akabo akaja na togle umanja nyogona togle mba Ko oya koya Musa ko koya yawu sosoli kenete dilli kenete me ko nyumondo la mo be ko nyumondo o baraji ka bonen ko nyuman ke bagay oche kamara ni tere ni kelen di ma do muna ado ngo mo wala ba mo sona na son wari be na kemema mani fasada ngo mo son bi tere na akene de fi wallahi ako bariga nguro ke Encore na balma na termu bana ka donzo de na ba soma de na ba be ka be jansa duteren kile ka di yakuma ka waduru daka ba ma ka to den duteren kile ka waduru daka ka de el musama ikala se vraiment Gambia kamara que se mate esa.
kurama muru ko fo nyoy to ma du ga da na bi na mondo doma kurama do so ge to ma du ga da na bi na mondo kurama insana niya fola da daga mi ma kurama akane samba sokoro akane samba sokoro mi do ne be sokoro ko fanyana mina kalma jelo ko yanga misa ana mo zo fengala nyaba mina kama karami ga makara la fogrenzike wai kurama bete don so di nyawonya don so kebela ne kete ko fala ni kala don so ladi wo karamo iye wala mwanya do kurama emen kisiri wo kado ula mazakuni na ka ula mazaku mato majate kwa baka makana teke mina nema kado so makana di ya kule mani toko songo degala mamuru la karaneni wala manenge ya degala kwanzana isa bato me gimani abato ma igi to ma don solunya daga tigi pro me ni sene kontrolo tigi ni sene namulo ka daga tigi ni sene fali me magadini fori wala ne na julu ka ne falama sigi faka fori la julu ka ne falama ibara ke kono ye dia ba makana ke kono kai bala segi ba wala segi le kono mi kontolo malo bani kana ni na di sana dana jota di di sana kana ko ma di di sana jugu faka ko ma di di sana yo kara hina kuda manara kara hina ya bro kara hina bolai mase da kurama dunya maga miliwa mama na mama maga sumale kango wai kurama lo mala tena pa kuni ka lo se bali ala bolo suba faga juru ka nyembolo don so ka meta so be worolo kure male kan ne ma juru ka membolo ni de bala kingi me wa ni sarana mani ne keta kuma suku de la ko nyale bolo suba ini bulan aina abe suba mina ngalo kala ni sana mina muso lo kala ni sana songa lo kala ni sana wai kurama ni to ma kiya na mina ni kulo ka biya na ka to wala sa ni de Koi mano bayale mo ni ngonde e ka ko ka mo kole ya mano iya mo nya kele ko na fala kele Naroma
Musa Kramoke Pagiba. Awo. I've mercy the Benga Musakasu. Ne akọrọ no Musa I kid I in your way. I'm so sorry, don't I don't go.
musa ta muso kelen ne t'a fila nka y'i yakuna ye bakiba dimina ye k'e gosi a ko musa de kero ye dɛ jeliba ka kero jɛ musa y'i lɔ k'e kunna k'aw jɛ ko ko yɔrɔ dɔ ye ko n'i ye yiri dɔ bɔ k'o saraka ko fɛn dɔ bɛ di jeliba in ma k'ale ko ma deli ka daba deli la fɔlɔ k'i bolo don a kun wari bɔ k'o di kalandenw ma k'aw san sugu dɔ ka na k'o yɔrɔ bɛn ko ne ka k'o wolowula k'o la ne y'o ko o la siɲɛ 3 muso jama ne wele fɛrɛbana moto nakɔrɔ ko n bɛ na n nalen n ye muso sanfɛ ka dɔgɔkun 2 fɔ o muso ko jeliba i ma kun sini bɛ wajɛ giramu 100 d'i ma muso jama jasa don tiɲɛ lɔnni nɔ ale sigilen wasalen don ka se ka wasa faso rɔ karamɔgɔ tobili ala ka tobili ani mɔri ka tobili ka wolo a kama ka tila ka k'a ye o tobili ko don ko n ka foli d'i ma yan bi ka se ka foli d'i ma yan bi ala ye min dɔn o wasara a bɛɛ kɛra ɲɛna awɔ mɛ kuma de kana caya ale ni bɛrɛma a yi na sɛgɛn kɛ kungo dɛ awɔ kɛlen sɛgɛn caman di a yi do ko kungo rɔ ale ye bɛrɛma dɔn dɛ cɛ kun don cɛ tɛ ni ala y'o minɛ na o nɔfɛ mɔgɔ minnu donna diɲɛ yala olu kɛna a faso rɔ ale bɛ mun fɔ ala ye ni cɛ a banna fɛnkɛ nafa jalɔ an ti fo an bɛ dugawu de ka ye awɔ bɛɛ kɛ dugawu kɛ ninnu ye kɔni mɔgɔ jɛɲɔgɔn man ca a ye dɛsɛ ba kɛ bi ko ye karamɔgɔ ninnu jansa ye a ye kuma tɛrɛ ko ka duga la wuli ko k'a minɛ ka di sɛrɛ ma bakile wɛrɛ bɛ yan karamɔgɔ ko ten ko ye masakɛ bɛ jansa ye ko k'a minɛ ka di a muso in ma n'o bɔra yen jɔnjɛ ani fanta a dɔgɔmuso ayi dalen ka fɛnba fila da yan ko ekijɛ dɔ lure ko lu ye yan n'o kɛra fatali lu ye ne y'a dɔn a tɛ k'a ye dasi 600 ko k'a minɛ ka di samaya yaku ma e ka dugawu b'a kan n'o bɔra yen fira cɛmɔgɔ a ko ten ko ka bɔ tobili la wuli min kɛlɛ k'a diyara ale ye kojugu dasi 200 ko k'a minɛ tobili gansan don ko k'a minɛ ka di sɛnɛ yaku ma n farala kuma la yan ji min ni nɛgɛ min sigilen ɲɔgɔn kan wolo arama sinɔgɔ le ɲarɔ bɛɛ nali mun kama rɔ i lɔnni tɛ yen mɛ ne ye lɔn ne t'i lɔn yɛrɛ mɛ n'i kɔrɔkɛ la saya kɔnɔ kɔnɔ lasiko ko alihamudulila rabbil alamina hɔrɔn kumalaba fɛn fila i ye mɔgɔ molobali de ye ou bien i tɛ se ba dabara tɛ kudi mɛ e ye dugu la sunna k'a y'a foli bɛ se solonba jumɛn kɔ o de la ne ko bi ko kuma ma ɲi ne da b'ale min bɛ fɔ ne ye ko ne k'o fɔ a bɔ a kɛ ko dɔ de ko ka solonba jumɛn kɔ fɔ jinɛtigi lasi kamara ko ten ko ka karan tobili fo ka sɛgɛn filaba de kɔlen da la ko k'a fo ko ka manden fo yehowa k'i ka maninka kan ban fɔla ma tana jɛnya saba wa duuru pɛrɛn kelen ko k'o di ko k'a di ma lu pɛrɛn kelen bamakɔ i y'i sigi a rɔ o i m'i sigi a rɔ o mɛ k'a kɔni ka di ye k'a lɔ a ka di jigi di ko lasi kamara n'a di ma n y'a tɛrɛ filanan ko Ibrahim Tantiri ko k'o fɔ k'o lakan yaku ko Ibrahim Tantiri manden yan ko Ibrahim Tantiri
Waduru ani triangle papier ni alasai. Namu. Otamlega boy. Namu. Brema misale. Mon frère Brema. Oko. Namu. Adina dogona akro. Namu. La musuika. Namu. Kali la sinali. Namu. Aha katina. Koronyado. Namu. Triangle. Namu. Bugulokuli. Namu. Kala seba waduruba. Namu. Ko ka mene ka daima. Namu. Kai ko mene. Namu. Kai ka lo kai ko ka no barake. Namu. Ko ka mo ko place. Namu. Waduru no triangle papier fi. Kai ten beri. Apapele de la kaone. Apapele de la. Ay tera min lasa. Baba ko terenga gele betega nyire. Namu. Namu. Kale tiye kulong ale madre kiye. Namu. Imadre ka male kan. Namu. Ima togodama. Namu. Dama. Namu. Atilo afra miso. Namu. Me tukmaka na dia sunno ka be la kunwalom. Itoya. Dasi bafla tugo la kudo isansuro. Namu. Konsonaro. Kamara. Ni mo min kale fe o kale ne fe. Dasi Namu. Wallahi. Kola skrengo. Namu Musa. Finarama. Comme moi même moi la kale to belon tugo. Namu. Nga ko ni bene do abe Musa ko yati do. Ogo fi. Namu. Bafla. Tugo. Ne wafla. Jina tigi lasi Kamara barka. Namu. Otagale ga boy. Namu. Lasiko. Namu. Oronya ba le fe. Dugu maru na no. Namu. Wallahi la si Kamara e horo e. Ablebe. Namu. Itali tabunga sobeni bali. Nado kora galema. Lasiko. Namu. Kondiko ko karanto ni ko lasi. Itoya. Ba kai de man na tele. Namu. Adase le do ma yansa. Namu. Anga alimentaire flo. Namu. Ani alimentaire laban. Namu. Liberté suru. Liberté sur le mimi. Namu. Ko ka manden jansa. Namu. Ko manden ngalo. Namu. Kaya dinas de no bo ko lasi Kamara. Itoya. Jido so ni grebe so. Namu. Man nga e tro malo re. Namu. Mo ko do ka wala ki da ki fa ba do ga re. Itoya. Yaro to magite ne musaro mani ya. Sigatola. Kuyate. Sigate ne lo. Namu. Sa fala si e ko ni mo ba e kene ga ya. Merci. Afaye ko ni mo ba kene ga. Ka gan so. Ina fa. Namu Musa. Ko ga ira. Man nga ira. Namu. Kangan do ja yanga. Namu. La mele ya. Itoya. Dasi pasla. Namu. Ko ga manden jansa. Namu. Nonde. Sarana man sako le no dila tigi ni o lasi. Kuyate ite fidri walen. Sako. Namu. Dila tere na man. Itoya. Mbogo ye na mi o lasi. Namu. Wa sara man mari. Namu. Muso kono na fili ndo na oro jamana. Itoya. Ala ni ba barka. Namu. Kuyate. Ko ga manden jansa dasi bafla. Namu. Kali liberté suruma. Namu. Suruma. Ade angata da makabe fe. Dina tigi lasi ko lasi na re. Itoya. Niko ko to. Namu. Lasi woro. Itoya. Niko ko sobe. Namu. Lasi woro me lasi te mra ko. Itoya. Kuyate. Ita fidri wale. Cameraman. Excel fla kai bete me duru. Namu. Merci. Anga kuma me filmer ka ya. Lasi ko te. Namu. Kabre so ayi. Kai bete me duru. Namu. Almandari. Be ko fe ya. Kama so ayi de. Kama konta ila fiu. Ale ten talon te gara. Ale nyata la turo la la me ka turo te ka imam me ka ko no wa gele naima. Na ikere ka se ka ka kenyama. Kuyate. O ba flavle. O bole. Namu. Ko du bala. Namu. Musa ibe ka yele don don sawo. Kuyate. Ale ma peneta su. Namu afo. Sino kene ke data ke. Sigatola. Ko ko ya kuma de me ke yi ke putu yi ke fedra. Fete ke mi do fana yi. Ko du bala ke. Namu. No mo gambar ga masare no da barka. Namu.
Daga horo numa. Manyamusa mambarga. Namu. Moi dulna ni wana korola. Namu. Kababe barga. Ko kababe barga. Namu. Yago kino kami fale ma. Namu. Ya alilo. Ito ya. Lazim pa kaya kabe kiruni njaza suri makoti. Namu. D'accord. Namu. Otamele. Namu. Debura jito. Namu. Debura jito ni. Ito ya. Kurama. Namu. Nine kakute kule mandon. Ito ya Musa. Nande. Ah. Bimambra blakon no ya. Ito ya. Basi fulale, basi sabari no sumo iwono kuno. Kusa. Namu. Muri nangulonga. Kuma pana. Krotata fli te bare teke. Suya teke. Ito ya. Angwani wango. Namu. Kuyate. Dan soro. Gusane nangulonga. Namu. Ani muri. Namu. Nangulonga te krona kono suwa. Namu. Adi do jaha nangulonga ke do krona kono. Aywa nangulonga tu. Muri krona kono. Namu. Ba muri yetre la wajula ko kuren digi. Sokolo majmele na ori na kita ko la kita fu. Ito ya. Zak mo ba ini su abarga. Aywa tiang kau barga. Namu. Berata fana be ko do ke. Namu. Fatale ni mambale kuren. Ito ya. Danso. Iso aro nyaro. Ima swaro nyaro. Ola na wale tsuri kwa ana jelde mzal mzalo ko mesa ko bibla kuren ta ko fuji. Namu. Ana ataka sura mesa le me was ana anga feni. Ito ya. Kuyate ita fitri wale. Bramango. Namu. O foli mi folai. Namu. Aywa. Sokolo majma ka mo bina le de. Ay ni olu to fo do ko do be kaw. Namu. Musa do bile. Kurubali. Namu. Kurubali abarka. Namu. Ne buai ma ora tane bule ya. Matana cheno de Asena taria. Ora la turi bira ye flabare kai. Namu. Mon vrebre matea. Namu. Na mon go benya di bebo. Ito ya. Kuyate. Musa di bukoro no ari. Namu. Ko fortuna tigi la sie ta kana so ko ntele. Ne trano wa ta sport to ro ko mone ko mangunga ja sport lima. Namu. De flan ne no ari flabare ni. Ataria asene. Namu. Ko na ma ni nyane ara. Ito ya. Ko ma to ko. Wo. Kuyate. Bramango. Namu. Ko nangulonga ko. Ito ya. Abarka Namu. Kabe berga bla mu ko yiri. Namu. Ka berga bla mu sare no gai. Namu. Ka berga bla Namu. Samsa di. Namu. Manu. Namu. Ka berga bla Eh. ko ju bla ko jula. Namu. Ito ya. Kuyate. Seba wanani. Sefa wanani. Ko ka me. Namu. Ka di yomba. Namu. Ka no foli mi be. Namu. Ka na ale karambo ifasa de fo. Namu. Ka ma ile fo. Namu. Me Kuyate. ay karambo ifasa do bla. Namu. Wanani. Namu. Ko ko daima. Namu. Ka ile ma so to ko fo ma fo ya ko ki bamba karambo ka no de la bla le ko do le yi. Namu. Nduru mi fo. Namu. Ka ke ka stress go arama ko ne jansa. Ito ya. Ko to arama. Namu. Kiara arama le stress go tere. Namu. Aywa. Ano bara ni nya so stress go ri. Namu. Nda kiara ngala. Ito ya. Kuyate. Ale le iri tegala ka iri brabra ka tla ka jike ke bra ko top tiki. Ah? Arama ko ne. O i. Ete galo fo Musa Kuyate. Namu. Na wuru le kiara ni ke mo kiara ke musuru la fulu ya. A ko ndo la fulu le stress go. Namu. Na lo ko. Kuyate ay tegale bila doli sa. Muso te wa. Namu. Kiara ne te ya ni. Ete ngao be galo te fo ya ko. Mo ko kiya ko ma lo ne. La zuko ko le tesa. Namu. Sebete woro buru. Namu. Ne koroka mi kaburu la le file. Brema to buru. Namu. Brema to buru. Namu. Ko ya yena ma ya srabo. Namu. O to me go. Ah. Musa to ko ke ya fawo. Aha. Musa to ko sana. Aha. Ni fole ni. Ko Namu. ka sebete ndo. Namu. Ko sebete. Namu. Ala su. Musa. Kasima. Namu. Anga to ga da ndo la woni sele. Ko mi simonsi ara anga na kuma jenya. Ma fe ra ne bulo mi an to tigi la fura kwa. Ado puka di yobu. No tigara ke boy.
Semiye dogomani ni madisila muso dogomani n'o ye Ami dɔgɔmuso ye baba na mɔgɔ o côté a ye fila bɛ Mali cira le mais ala kira la ko Ami ko ye hɔrɔn di i fa fana n'a ye bolo don ɲɔgɔn bolo la ko a ka saya ma k'i k'i janto dɔgɔmani dɔ dɔgɔmani ye Kɛlɛmamadi Jabatɛ den de di cɛbɔ ɲɛgbɛ o le k'a li ko k'a yira i la Dogu ko fɛn fɛnɛ ɲa lɔ ka tɛmɛ ɲabo kan k'a b'a di dasi 200